Ni ce aw ni yantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o ban kanubagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi araba ye janvier kalo tile 14 san 2026 aw ka don kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ Ame wagati min na fɔ ko bi an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka se ka Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko hukumu na tɛnɛndon janvier kalo tile 12 san 2026 an ka Mali état major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na état major b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna k'an ka Mali fintigilakaw k'olu ye opération camanw yɛrɛ kɔni kɛ Lere Kidali ale ni Dioila région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa opération bɛɛ lajɛlen kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan a kɛra sababu ye n'u sera ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci walemaw la ni région ninnu kɔnɔna na I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tilacogo kura o kɔni yira an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna o tilacogo kura yɛrɛ kɔnɔna yirala k'a fɔ ko Mali jamana yɛrɛ kɔni tilala district 1 région 19 cercle 159 arrondissement 481 commune 815 hale ni village 12 ni 712 ani 12 an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔni tilan bɛɛ ninnu yɛrɛ de kɔni ɲɔgɔn cɛ la an ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛna an da se olu yɛrɛ kɔni ma ne ka olu walawala aw ye cogo min aw bɛ se ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la Kari tɛmɛnen janvier kalo tile 11 san 2026 a yirala k'a fɔ ko bɔtara kɛ mécanicien sifinnaka dɔ yɛrɛ kɔni su kan ka région kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la so dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na so min bɛ château quartier yɛrɛ kɔnɔna ni ne quartier Gao yɛrɛ kɔni région kɔnɔna na ni sifinnaka yɛrɛ kɔni sara lahalaya min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko yɛrɛ kɔni ma dɔn fɔlɔ I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min Mali yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na min ye tajimafɛn ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni o bɛ yen nɔ ka sanga ni o ko nin yɛrɛ kɔni an y'a ye k'a fɔ min ye Niger jamana ye ni ale AES jamana dɔ ye ni jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni ye a ka jamana camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni wuli ni ka to ka na carburant yɛrɛ kɔni feere Mali yɛrɛ kɔni ma Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la a yirala k'a fɔ ko Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko camion citerne bolila dɔw yɛrɛ kɔni banna ni ka na carburant yɛrɛ kɔni di Mali ma ka sanga ni o ko yɛrɛ kɔni min ye Niger ka ministre des transports yɛrɛ kɔni ale ye communiqué bɔ don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna communiqué min kɔnɔna na ko camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni banna ni ka na ni carburant yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔna na Niger ka ministre des transports yɛrɛ kɔni ka communiqué in kɔnɔna na a bɛ sanction yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin o maa ninnu ma Tɛnɛ tɛmɛnen janvier kalo tile 12 san 2026 min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛlɛma kura donna o la tɔgɔ kuraw yɛrɛ kɔni dara ministère caman yɛrɛ kɔnɔna na an bɛna an da se olu fana ma ni ka olu ɲɛfɔ aw ye cogo min aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na communiqué la min carila tɛnɛ tɛmɛnen janvier kalo tile 12 san 2026 an ka Mali état major général des armées ale b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko min an ka Mali fintigilakaw ye olu ye opération caman yɛrɛ kɔni kɛ jamana lakanani baaraw la jamana région caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération bɛɛ lajɛlen kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan a kɛra sababu ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci walemaw la a yirala k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw ye ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ wagati tɛmɛnen nin yɛrɛ kɔnɔna ko opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ jamana lakɔlɔsili ale jamana lakanani baaraw yɛrɛ de kɔnɔna ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaci wale maa caman bɔnɛ ani na min fana ye u ka logistique yɛrɛ kɔni cɛnni caman yɛrɛ kɔni donna o la an ka Mali fintigilakaw ka opération ba nin yɛrɛ kɔni senfɛ ko Dioila région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ no opération min yɛrɛ kɔni kɛra kosɛbɛ ni an ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ de kɔni ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min an ka Mali fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni olu ye frappe kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni kɛ Dioila région kɔnɔna na frappe minnu yɛrɛ kɔni kɛra frappe ɲumanba ye ka d'a kan frappe nin yɛrɛ kɔni taara tilennenya kɔnɔna na wa frappe nin bɛɛ lajɛlen sera u seyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na wale min kɛra sababu ye ni ka cɛnni don banbaci walemaw kunna ko bebelen secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Dioila région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kan ka Mali fintigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbaci walemaw yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan la nin yɔrɔ kofɔlen in na ko kabini o yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali fintigilakaw ye an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni wuli ni ka taa banbaci walemaw yɛrɛ kɔni nɔna
daminɛ u ka yɔrɔw yɛrɛ kɔnɔna maa min yɛrɛ kɔnɔna na essayer k'u bɛ taga kekɔrɔ kungo yɛrɛ kɔnɔna na nka min yɛrɛ kɔni an ka vecteur aérien ye olu bɛ se u ka baara yɛrɛ kɔnɔna vecteur aérien yɛrɛ kɔni frappe kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walima ninnu ma o yɔrɔ bɛɛ la frappe yɛrɛ kɔni kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko frappe yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaci walima minnu bɔnɛ ani na ko bɛ banbaci walima 10 ani kɔ bɔyan kɔ de bɔ ko banbaci walima o tun bɛ moto minnu yɛrɛ kɔni sanfɛ ko tiɲɛni donna o moto caman yɛrɛ kɔnɔna ni frappe ninnu senfɛ ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka Mali finitigilakaw k'u taara frappe wɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ tin kilenlen ni localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen fɛnɛ bɛ Joyila région de kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna k'an ka jamana sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna u taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ka tin kilenlen ni localité yɛrɛ kɔnɔna ko banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tin kilenlen ni sud est yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni fɛ an ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin ni banbaci wale groupe ninnu yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ye ni ka u yɛrɛ kɛ ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ frappe yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka banbaci wale maa caman bɔnɛ ani na hali ni u ka bolimafɛn sen fila caman fɛnɛ bɛ yen nɔ tiɲɛni yɛrɛ kɔni donna o la ko an ka jamana kɔrɔnyan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidal est yan fanfɛla la ko an ka Mali finitigilakaw ka jateminɛ n'u ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni minɛ bolimafɛn min yɛrɛ kɔni kun fan bɛɛ fɛn bɛrɛtaw yɛrɛ de kɔni na ni fɛn yɛrɛ kɔni kun ye banbaci wale maaw de ta ye an ka Mali finitigilakaw ka cɛsiri ni u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka o bolimafɛn yɛrɛ kɔni lajɔ ka d'a kan a bɛ n'a fɔ ni fɛn bɛrɛta min yɛrɛ kɔni kun na dati banbaci wale maaw ma a kun na kɛ sababu ye kun na binkani wale dɔ yɛrɛ de kɔni kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw ma n'an ka finitigiw yɛrɛ kɔni ka baara kɛ ko ɲuman kɛra sababu ye n'u sera ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka o binkani wale yɛrɛ kɔni bali ko wagati kelen yɛrɛ kɔni na Tombouctou région kɔnɔna na an ka Mali finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛkɛcɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ kɛ dugumana yɛrɛ kɔni na k'olu ka teliya yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka ko ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni région kofɔlen kɔnɔna na ko lere fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna min ye banbaci wale maaw ye o kun kɛn bɛ ni ka jan yɛrɛ kɔni da an ka Mali finitigilakaw ka mission maa dɔw yɛrɛ kɔni ye ko nka an ka Mali finitigilakaw ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman o kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka banbaci wale maa yɛrɛ kɔni ka nin jan yɛrɛ kɔni bali ko an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni selen nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na u ni banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na kari ɲɔgɔn na min yɛrɛ kɔni na an ka Mali finitigilakaw y'a yira k'a fɔ k'u cɛsirilen don wa u bɛ se kɛlɛ yɛrɛ kɔni na kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka banbaci wale maa caman bɔnɛ ani na ko fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ banbaci wale maa ninnu bolila ni ka taga k'u ka kɛlɛkɛminɛn yɛrɛ kɔni to ni an ka Mali finitigilakaw y'o kɛlɛkɛminɛn caman yɛrɛ kɔni ta o kɛlɛkɛminɛn nin yɛrɛ kɔni na yirala k'a fɔ ko marifaw munitions fo ka taa se bolimafɛnw yɛrɛ kɔni ma k'o caman yɛrɛ de kɔni kun bɛ a la état-major kɔni b'i profiter ni communiqué yɛrɛ kɔni senfɛ ka hakili sigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw ye k'alisa u cɛsirilen don jamana lafasali baara la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw ye k'u yɛrɛ kɔni cɛsirilen don halisa ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka banbaci wale maaw si latunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Mali jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ta ye nin yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna an bɛ foli bɛɛ kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan u ka sanga ani wagati cɛsiri ale ni u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ lakana na Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni ko tilacogo kura yɛrɛ kɔni yira ale la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o tilacogo kura yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na district kelen bɛ yen région 19 bɛ yen cercle 159 bɛ yen arrondissement 481 bɛ yen nɔ commune 815 fo ka taa se village 12712 yɛrɛ de kɔni bɛ Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali yɛrɛ kɔni tilala tilacogo kura min yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni k'a ladilan kura yɛrɛ kɔni o tilacogo in yɛrɛ kɔni an bɛna da se olu yɛrɛ kɔni ma ni ka olu walawala aw ye a yirala k'a fɔ ko Kayi région yɛrɛ kɔni tilala cercle 10 arrondissement 33 commune 65 village ale ni fraction 963 yɛrɛ de kɔni ye Kulukoro région yɛrɛ kɔni tilala cercle 8 arrondissement 29 commune 60 village fo ka taa se fraction yɛrɛ kɔni ma o 1218 yɛrɛ de kɔni ye Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko cercle 8 bɛ yen arrondissement 21 commune 53 village ale ni fraction 667 yɛrɛ de kɔni bɛ yen ko Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cercle 11 arrondissement 35 commune 78 village ale ni fraction 1512 yɛrɛ de kɔni bɛ yen Mopti région kɔnɔna na cercle 8 arrondissement 34 commune 50 village 785 yɛrɛ de kɔni bɛ yen Tombouctou région kɔnɔna na cercle 13 arrondissement 34 commune 53 ale ni village 1220 yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ
ko Gao région kɔnɔna na cercle 16 de bɛ yen nɔ arrondissement 41 commune 44 ale ni village 428 yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ. Kidali région kɔnɔna na cercle 9 arrondissement 29 commune 30 village 211 de bɛ yen nɔ. Ko Tawoudeni région kɔnɔna na cercle 6 de bɛ yen nɔ arrondissement 30 commune 30 village 377 de bɛ yen nɔ. Menaka région kɔnɔna na cercle 6 arrondissement 18 commune 28 ale ni village 276 de bɛ yen nɔ. Nioro région kɔnɔna na ko cercle 6 de bɛ yen nɔ arrondissement 14 commune 31 min yɛrɛ kɔni ye village ye o ye 400 yɛrɛ de kɔni ni région kofɔlen in kɔnɔna na. Kita région kɔnɔna na cercle 6 de bɛ yen nɔ arrondissement 14 commune 33 ale ni village 374 yɛrɛ de kɔni bɛ yen ni yɔrɔ kofɔlen in na. Ko Joila région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cercle 6 de bɛ yen nɔ arrondissement 13 commune 23 village 374 de bɛ yen nɔ. Ko Nara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cercle 6 arrondissement 12 commune 14 ale ni village 286 yɛrɛ de kɔni bɛ nin région kofɔlen in kɔnɔna na. Buguni région kɔnɔna na cercle 10 de bɛ yen arrondissement 30 commune 57 fo ka taa se village 1010 yɛrɛ de kɔni ma k'o de bɛ nin région kofɔlen in kɔnɔna na. Kucala région kɔnɔna na ko cercle 8 de bɛ yen nɔ arrondissement 22 commune 46 fo ka taa se village 396 yɛrɛ de kɔni ma k'o de bɛ nin région kofɔlen in kɔnɔna na. Sa région kɔnɔna na cercle 7 de bɛ yen arrondissement 17 commune 42 village 832 yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ. Ko Douanza région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cercle 6 de bɛ yen nɔ arrondissement 18 commune 24 ale ni village 237 yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ. Bajangara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cercle 9 de bɛ yen nɔ arrondissement 30 commune 53 village o ye 1024 yɛrɛ de kɔni ye. Ko Bamako district yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cercle 1 de bɛ yen commune 1 bɛ yen nɔ arrondissement 7 bɛ yen ale ni quartier 99 yɛrɛ kɔni. A yira k'a fɔ ko ni jate in bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na district 1 de bɛ yen région 19 cercle 159 arrondissement 481 commune 815 fo ka taa se village 12712 yɛrɛ de kɔni ma. A yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nin yɛrɛ de kɔni bɛ yen Mali jamana kɔnɔna na. Kari tɛmɛnen janvier kalo tile 11 san 2026 ko Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bɔ taara kɛ mécanicien dɔ yɛrɛ kɔni su kan so dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na so min yɛrɛ kɔni bɛ château quartier yɛrɛ de kɔnɔna na Gao région kɔnɔna na. A yɛrɛ k'a fɔ ko nin mécanicien sifinnaka in yɛrɛ kɔni ye Niger ka jamana kɔnɔden yɛrɛ de kɔni ko wa bɔ bɛ taa kɛ ale su kalama wagati min na o y'a sɔrɔ nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni jenina de ye ko sifinnaka in yɛrɛ kɔni jenina lahalaya min kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛrɛ kɔni ma dɔn fɔlɔ. Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko polisiw yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka nin ko in yɛrɛ kɔni lajɛ ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni nana nin sifinnaka in yɛrɛ kɔni jeni fo ka taa se ni complice wɛrɛw yɛrɛ kɔni bɛ u la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolo da o maa min yɛrɛ kɔni kan. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Gao sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lasiran kosɛbɛ ka d'a kan sifinnaka in yɛrɛ kɔni ale sara lahalaya minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa si tɛ o yɛrɛ kɔni dɔn. Nin yɔrɔ in na an bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ banbagatɔ ye k'Ala ka baarabara dali nɔgɔya ye. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na. Ka sanga ni lakanako gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye Sahel région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Niger ye k'ale ye décision kura yɛrɛ kɔni ta décision kura min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni k'a yira diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min ye AES jamanaw ye ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger ko nin jamana saba nin yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn jukɔrɔma don sanga ani wagati. Arrêté ministériel dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni bɔra Niger ka ministère transport et de l'aviation civile yɛrɛ kɔni yɔrɔ la arrêté ministériel yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko sanction yɛrɛ de kɔni talen don ni ka ɲɛsin camion citerne bolila dɔw yɛrɛ kɔni ma Niger jamana kɔnɔna na camion citerne bolila minnu yɛrɛ kɔni banna ni ka u ka jamana autorité yɛrɛ kɔni ka sariya dɔ yɛrɛ kɔni labato ni o sariya in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kun yiralen don k'a fɔ ko ni camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni kana ni carburant de ye Mali jamana kɔnɔna na ni o ye Niger baden jamana dɔ ye wa Alliance des États du Sahel ni o ye AES o membre dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ don. Ni décision min yɛrɛ kɔni tara Niger ka ministère transport et de l'aviation civile yɛrɛ kɔni fɛ a yirala k'a fɔ ko décision in yɛrɛ kɔni talen k'a kɛra sababu ye ni ka maa caman yɛrɛ kɔni dabaliya ban ko wa décision
décision yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ hakilina dɔ yɛrɛ kɔnɔna hakilina min yɛrɛ kɔnɔna yiralen don k'a fɔ ko jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka intérêt de bɛ bɛɛ lajɛlen ta sanfɛ min ye jamana sariya ye k'o kan ka labato yɛrɛ kɔni wa min yɛrɛ kɔni ye solidarité fo ka taa se ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ kɔni o bɛ jamanaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la décision yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ o hakilina yɛrɛ de kɔnɔna min bɛ AES confédération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko san 2025 octobre kalo tile 28 wagati Niger jamana yɛrɛ kɔni kun kɔnɔna na décision dɔ yɛrɛ kɔni kun tara ko min yɛrɛ kɔni ye camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni k'u kana ni carburant yɛrɛ kɔni Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a yirala k'a fɔ k'ali n'a sɔrɔ Niger autorité yɛrɛ kɔni o décision yɛrɛ kɔni ta ko camion citerne bolila dɔw yɛrɛ kɔni bara ni ka o sariya yɛrɛ kɔni ba bato o yɛrɛ de kɔni sababuya la min ye Niger autorité ma o y'a yira k'a fɔ k'u tɛ se ka sigi ne ka nin ko in yɛrɛ kɔni la ko maa minnu ye u ban ne ka jamana sariya yɛrɛ kɔni labato k'a ka kan u ka ɲangi u ka ko kɛta nin yɛrɛ kɔni na ka sanga ni camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni bannen ne ka jamana autorité yɛrɛ kɔni ka sariyaw yɛrɛ kɔni labato la k'a fɔ ko Niger ka ministère des transports et de l'aviation civile yɛrɛ kɔni ye sanction gɛlɛnmanw ta ne ka ɲɛsin ni imani yɛrɛ kɔni ma o sanction nin yɛrɛ kɔni a yiralen don k'a fɔ ko jamana bɛ yamaruya min yɛrɛ kɔni d'i ma walasa i ka camion citerne yɛrɛ kɔni boli Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna Niger autorité yɛrɛ kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ni ka o yamaruya in yɛrɛ kɔni minɛ camion citerne bolila 14 yɛrɛ kɔni na sɛgɛsɛgɛlibaaraw y'a yira k'a fɔ ko camion citerne bolila 14 minnu yɛrɛ kɔni banna ni ka jamana ka sariyaw yɛrɛ kɔni labato ale ni ko hakɛ min yɛrɛ kɔni bɛ u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ma sɔn ka o hakɛ nin yɛrɛ kɔni lasabati o yɛrɛ de kɔni na Niger autorité yɛrɛ kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ni ka ni camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni ka yamaruyaw minɛ u la jamana bɛ agrément min yɛrɛ kɔni di i ma walasa i ka se ka camion citerne yɛrɛ kɔni boli jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Niger autorité yɛrɛ kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ni ka o agrément yɛrɛ kɔni minɛ camion citerne bolila kelen yɛrɛ kɔni na san kelen kuntagala kɔnɔna na o kɔrɔ de ko san kelen kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni camion citerne bolila ale tɛ se ka camion citerne yɛrɛ kɔni boli Niger jamana kɔnɔna na ko Niger autorité ma yɛrɛ kɔni ye décision min yɛrɛ kɔni ta ni o de ye ko kana ni carburant yɛrɛ kɔni Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko camion citerne bolila 19 yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o y'u ban o ko yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu de la Niger autorité ma yɛrɛ kɔni o camion citerne bolila 19 yɛrɛ kɔni ka permis de conduire minɛ o la ko ni sanction yɛrɛ kɔni tara ni ka ɲɛsin camion citerne bolila mun yɛrɛ kɔni ma Niger yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na k'a yiralen don k'a fɔ ko ni maa nu yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka taa n'u ka camion citerne bolili sɛbɛnw fo ka taa se u ka permis de conduire yɛrɛ kɔni ma u ka t'olu bɛɛ lajɛlen di jamana ka cakɛdaw yɛrɛ kɔni ma sɛbɛn ninnu kan ka taa cakɛda min yɛrɛ kɔni na teliya la a yɛlɛ k'a fɔ ko Niger autorité yɛrɛ kɔni ye ni décision minnu yɛrɛ kɔni ta u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko décision in yɛrɛ kɔni bɛ tilennenya kɔnɔna na wa a kɛra sariya yɛrɛ kɔnɔna na ko décision yɛrɛ kɔni ta i n'a fɔ ko jamana autorité yɛrɛ kɔni bɛ ka sariya sɔsɔ yɛrɛ de kɔni kɛ walima k'u bɛ ka dansago walew yɛrɛ kɔni kɛ ko décision yɛrɛ kɔni ta kun de ye walasa min yɛrɛ kɔni ye jamana ka sariya ye o ka labato jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ni décision yɛrɛ kɔni fana y'a yira diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni solidarité ko kɔni bɛ AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger ye tɛnɛ tɛmɛnen janvier kalo tile 12 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye remaniement o donna Burkina Faso ka gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko tɔgɔ kura yɛrɛ kɔni dara jamana ka ministère dɔw yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na falenniba minnu yɛrɛ kɔni donna gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko falenni dɔ yɛrɛ kɔni na min ye jamana ministre de la défense et des anciens combattants yɛrɛ kɔni k'o tɔgɔ bɛ bɔ ale la ni ka o kɛ ministre de la guerre et de la défense patriotique yɛrɛ de kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye général Célestin Saint-Paul yɛrɛ kɔni ale de bɛ to ministre de la défense jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na wa a ka jɔyɔrɔ min fana bɛ yen ni o ye ministre d'état yɛrɛ kɔni k'o jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni fana bɛ to a bolo ko mɔgɔ kura fila yɛrɛ kɔni bɛ don Burkina Faso ka gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o mɔgɔ kura fila nin yɛrɛ kɔni ye Anik Pigi Bungu Zinge ale kɔni de kɛra Burkina Faso ka ministre des sports et des loisirs yɛrɛ kɔni wa ale bɛ bila Roland Somda yɛrɛ de kɔni nɔ la maa kura yɛrɛ kɔni sugandi ni ka bila Burkina Faso ka ministre des sports et des loisirs yɛrɛ kɔni ɲɛma o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ ka kɔn o yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni ye Coupe d'Afrique des Nations ni o ye CAN yɛrɛ kɔni o kɔnɔna na min ye Burkina Faso ka donnatalaw yɛrɛ kɔni olu éliminé la ni ka bɔ o yɛrɛ kɔni na maa kura wɛrɛ min yɛrɛ kɔni nana Burkina Faso ka gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ye Mumu ni Zungarana yɛrɛ kɔni ni ale nana ni ale sugantira ka kɛ Burkina Faso ka ministre de l'enseignement secondaire et de la formation professionnelle et technique yɛrɛ de kɔni ye remaniement yɛrɛ kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko yɛlɛma kura yɛrɛ kɔni donna Burkina Faso ka
ministère caman yɛrɛ kɔni tɔgɔ fɛnɛ la. Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na département de la fonction publique, du travail et de la sécurité sociale yɛrɛ kɔni o tɔgɔ bɛ bɔ o la ni ka a kɛ ministère des serviteurs du peuple. Wa halisa ni cakɛda yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ to Mathias Traoré yɛrɛ de kɔni bolo. Ministère de l'urbanisation et de l'habitat o kɔni fɛnɛ tɔgɔ bɛ falen ni ka kɛ ministère de la construction de la patrie. Wa halisa ale ɲɛmɔgɔ fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ to Mikailou Sidibé yɛrɛ de kɔni bolo. Ni ministère des infrastructures et de l'environnement yɛrɛ kɔni o bɛ tunu pewu ne ka bɔ Burkina Faso ka gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na ministère de l'action humanitaire et de la solidarité nationale ale kɔni tɔgɔ fɛnɛ bɛ falen ni ka kɛ ministère de la famille et de la solidarité yɛrɛ kɔni. Ministère de la santé et de l'hygiène publique o kɔni fɛnɛ tɔgɔ bɛ falen ni ka kɛ ministère de la santé dɔrɔn yɛrɛ kɔni. Ni ministère de la justice et des droits humains yɛrɛ kɔni o fɛnɛ tɔgɔ bɛ falen ni ka kɛ ministère de la justice dɔrɔn ye. Ni département saba ni yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni ma falen u bɛ to u nɔ la. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min département saba ni yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya bɛ Pélagie Kabore, Lucien Jean-Claude Kargougou ale ni Edaso Rodrigue Bayala yɛrɛ de kɔni. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni remaniement yɛrɛ de kɔnɔna na gouvernement kɔnɔna na wa ministère minnu yɛrɛ kɔni tɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ falen na olu le ye ninnu fɛnɛ ye. Nini bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.